OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. CJT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Actuel Média Jabarani Flebaro Obsim la Rodoro Kibaru Keneka, ni Bakurubawi. Tasma Babula Falaje Graballa, mi Bangina Chien Chamana, Abna Wala Solangan Doko Kibaru Kono. Mali politique Gumakoka, kuma chama wileno, mi doye politique Jekulu Doya Idakafo, Kuti Anganyama la Kodon, ne Masikalu Film one Duru Temena, Abna Wala Solangan Doko Kibaru Kono. Fontaine, allez me qui qu'on va donner. Ni wakati ye humidificateur, climatiseur et congélateur sur wili. Abna wala lu soro fena la do ko kibaru kono. Actuel Média Jabarani Flebaro obisim la kokura. Ina fo anya fo bakuruba wala tugum. Tenendo février kalo kle muga ankele. Tasma willa falaje graballa. Mi senfe bakan chamani turala. Fukata se mado ka so jenima. Kaira ka fo ni ta chien fole. Tasma ka wili ni yoroko folena. Wala saka familiali soro ula. Mamadou Bilal Kulibali kumekeneka. Anga jeka ka soro lunglaje. Tasma wulila tuguni falaje garaballa. Falaje bagan feri yoroba mi norolendo. Mamunu bulla kelenye jamana camanche afana olu kalso kerefe. Ni tasma nye tiani barike. Mi wolola bagan keme ani bina ni wolonvla olu bone nina onina. Fokata se so keme ani so saba olu jenima. Bugu tasma wulila dro fien debe. Fien dona. Bo tieni kera tieni barka bonyana ko sabe ya fam sabi anjole yoro mina sisa neka yoro yere anka bugu nande be neka so kele so fla wala netar komi so kele be anka manga sandu komi yam fana anka ka amisigi ka walke broko ya fam ale fana jenina ya fam neka minaw hali kele mabo nyo mabo fembe mabo anka mo mumbe ya abe hali fen fitiniat mabo ya fam hali ne anka baw ne ma ye folo neka minaw mo aneka minaw be jeni balu hay balu jeni malo bo refla ani bu 50 kele modi nga fengamo abana yam be menna Efan dona gane were labo were daile kamisi labo me balo de maseka bogo misi balo de jenna ni were fem bi were la be jenna me misi ko ni bora misi ko ni fo musoro Tasma in wulila cogo min na o ma se ka dɔn halisa n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ ma sa la o kun ti dɔwɛrɛ ye sapeur pompier mɔgɔw nɔ b'a la an ka sapeur pompier depuis tasuma mina na wawtu mina ananaya an ya wele ere minti ta nyogondro aseraya ya fam asu sura ama sunogo ama foike abita suma fakadro abora 600 ya fam bo anka tinitigima ale fana ya garbal be mine ni fen bora aba mine ya fam ne ba fo kosobe cɛni caman kɛra tasuma in wulilen kɔ min wolola kurantigɛ dɔw la n'a y'a sɔrɔ yɔrɔ in sigibaga caman ye dɛmɛ sɔrɔ wagati dɔ la duguni a ka gɛlɛn u ka so sɔrɔ hakilina jigira ni ɲɔgɔnna tasuma mɛnɛna falajɛ kelen de la avril san 2020 kɔnɔna na Mali politicien dɔw y'a yira k'u t'an ka ɲɛmaw lakodɔn ni mars kalo tile 25 tɛmɛna mun de b'u kɔnɔ mun de nana ni nin ye o ma bɛn maa dɔw ma o de y'a to an wulila ka su bɛɛ ma u k'u hakilinata fɔ an ka jɛ ka Aminata Igre Kulibali ka sɔrɔlenw lajɛ. Marsi kalo kile 25 natɔ in bɛna kɛ an ka jamana camancɛ fanga mɔgɔw sigili kalo 18 ye. O kalo 18 de dil'u ma yaasa u ka se ka kalata ɲuman dɔgɔda. Kuma min na o waati bɛ ka sɛnsɛn ka se a kuncɛyɔrɔ ma an ka jamana fanga ɲini tɔn dɔw y'a yira k'a fɔ ko ni marsi kalo kile 25 sela k'olu tɛna an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw lakodɔn tuguni.
o kuma fɔlen ŋunuŋunu kan bɛ ka caya kosɛbɛ. C'est pas que an ka décision do, c'est-à-dire il faut que mɔgɔw ka faamuya fɔlɔ ka fɔ a fɔli cadre mɔgɔw fɛ ko 25 mars mana tɛmɛ k'u tɛ gouvernement reconnu. An ka charte de y'a ɲɛfɔ an bɛ min wele ko jamana ka sariya sunba filanan n'o ye charte ye o de y'a fɔ ka fɔ sɔrɔdasi min b'an kunna bi autorité min b'an kunna bi k'u nana kalo 18 u nana kan ka baara min kɛ a dɔnnen don kan ka ban kuncɛ ni kalata de ye bon an dun ɲɛ b'a la k'o bɛ ka taa sira min fɛ kalata ko kuma tɛ ka fɔ kuma wɛrɛw de bɛ ka fɔ an ka prolonger an ka kɛ tan alors que charte m'aw yamaruya. Bon, donc, oui, donc, on a une autorité fait, on a fait tigɛ, on a fait que on veut se kokolo ka beke, wala sa on a se ka faire quelque chose tigɛ. Ani olu am sigi cogo min na ka hakili jagabɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana kanu kɔnɔna na walasa ka jamana kisi gɛlɛya wɛrɛ ma o kuma in hakilina in ye o de ye. Bɛɛ bɛ k'i ta fɔ fanga ɲinitɔ mɔgɔ ninnu y'a yira k'a fɔ ko ka CNT mɔgɔw falen ani premier ministre kura min tɛ politique ko kunna nka n'u to ka hakilina na ale ko jamana kunkan ko ka kɔrɔ ni nin bɛɛ ye. Bi olu maa damanen bɛ yen ka to bɛ tiɲɛni min kɛla jamana kɔnɔna na sur le plan politique ka jamana lagosi il est important que État ka jɔ a nɔyɔrɔ la jamana binna maa min bolo n'o ye parti damani ye o parti de wulilen don ka jɔ ka fanga pour le 25 côté Mali autorité de connu donc an bɛ min fɔ ye jamana ye jamana de le moment où armée bɛ yɛlɛ en puissance le moment où tubabuw b'an kɔ k'a fɔ ko bɛ taga an ka jamana to yen le moment où an bɛ fɛ ka segin an ka danbe la ni maa o maa y'i jɔ jamana ɲɛ jamana kan k'i kɛlɛ hymne national de y'a fɔ. An ka ɲininkaliw senfɛ cadre d'échange maaw y'a yira na k'a fɔ k'olu n'u seko n'u damayira bɛɛ kɛ yaasa ka se ka waati kofɔlen ninnu labato an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ. Nga Faraba Sangare y'a yira na k'a fɔ k'ale bɛ ka siran nin ko in laban cogo ɲɛ. Oui, tiɲɛ don an bɛ yɔrɔ min na bi ko bɛ ka taa taabolo min na bi n'i y'u lajɛ n'an ma kɛ an ma hakili sigi a fɛ c'est vrai que jamana in ka d'an bɛɛ ye jamana in ka d'an bɛɛ ye nka fanga ye Ala ta de ye Ala de bɛ fanga di mɔgɔ ma donc minnu bɛ ka fanga ɲini u ka pression kɛ mɔgɔw kan minnu bɛ bolo b'a la bi ka pression k'olu kan c'est normal a kan ka kɛ mais n'an ma ko ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen kɔrɔ ka kɛ ni hakili sigi an filɛ ka wagati min kɛ ni yobo yaba in na san kelen ni kɔ min kɛ ni yobo yaba in na n'an m'an kɔlɔsi an bɛ taa bin dingɛ kɔnɔ an m'an tɛ ka bin dingɛ min kɔnɔ an bɛ taa crise wɛrɛ fana créer an m'an tɛ ka don crise min kɔnɔna na n'an m'an kɔlɔsi parce que adamaden kow mana gɛlɛya cogo cogo a bɛ ɲini ni hakili de sigi ka fɔ de b'a ban fara ɲɔgɔn kan o de bɛ na parce que mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila. Bibi in na an ka cɛmancɛ fanga kunkanko ŋunuŋunu cayalen don kosɛbɛ dɔw ka hakilina na an ka jamana mago bɛ wagati caman de la walasa ka se ka yɛlɛma don an ka ko dɔw taabolo la nka bibi in na kow bɛ ka kɛ cogoya min na an t'an yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ nin ko in bɛɛ bɛna laban ɲuman na wa. Sariya kuraw sigira sen kan min bɛ mototigiw ko fɔ n'o dɔ ye vignette kɔfɛ ka carte grise ani permis ta yanni uti kalo nata in cɛ a bɛ taa yɔrɔ jumɛn Nana Kadija Kone bɛna walawalali kan ye. Depuis le 15 novembre 2021, le gouvernement ye sariya dɔ sigi k'a fɔ ko bolimafɛn sen fila ani sen saba olu ka lahalaya bɛna bali ka yɛlɛma kalo nataw kɔnɔ n'o kun ye sariya kura min talen don ka ɲɛsin ni bolimafɛn kofɔlen ninnu ma n'o tigi y'u si san b'a daminɛ san 16 la o sariya in bɛ sɛbɛnfɛn fila de ɲini u fɛ n'o bɛ wele tubabukan na carte grise ani permis de conduire walasa ka nin carte grise kofɔlen in lasɔrɔ a ɲininen n'o fɛ ka taa ni sɛbɛn dama dama ye n'o dɔ ye bolimafɛn sanni sɛbɛn ani ka jamanadenya taamasiyɛn sɛbɛn n'o ye bɛ wele ko carte ani sefa wari 1,500 ani 500 sɛbɛnfɛn filanan n'o ye permis ye walasa k'o lasɔrɔ i bɛ taa n'i kunkolo ja 4 ye wolo sɛbɛn ani sefa wari 1,000 tɛmɛ bɛ kɛ sira minnu fɛ walasa ka nin sɛbɛn kɔfɔlen ninnu lasɔrɔ Bamakokaw t'a kunbɛ cɛ yɔrɔ 3 la n'o ye Sogonikɔ zone industrielle ani garage administratif min bɛ Dar Salam bolimafɛn sen fila sen sabatigiw bɛɛ kan k'u jilaja ka nin sɛbɛn kɔfɔlen ninnu lasɔrɔ yanni uti kalo tile 15 san 2022 hakilila jigila nin baara ninnu daminɛna kabini novembre kalo tile 15 san 2021 wa a kun ye ka yɛlɛma ɲuman don an ka taabolow la bolimafɛn ko ta fanfɛ An bɛ février kalo laban na
nga funteni me k'i kunbɔ ni wagati kɛrɛnkɛrɛnni fɛn minnu bɛ sumaya lase maaw ma olu sugu ka wuli n'o dɔ ye humidificateur climatiseur ani frigo ye nga k'a ta jamana lahalaya ma yala maaw bɛna girin ni fɛn kofɔlen ninnu kan i n'a fɔ san tɔw la wa an ka jɛ ka Jɛnɛba Sidibe ka sɔrɔlenw lajɛ. I n'a fɔ san tɔw la ni funteni y'u kunbɔ dɔrɔn maa caman de bɛ minnu bɛ congélateur humidificateur ani climatiseur san nka ɲina sugu man teli kosɛbɛ. Ɲina funteni daminɛ la komi bɛɛ b'a dɔn cogo min na climu ni humidificateur ani congélateur ɲina funteni daminɛ kɔnɔna ɲina funteni kɔni daminɛ la olu de bɛ ka bɔ an bolo kosɛbɛ. A b'o cogo kelen na dɔɔni parce que an tɛ se k'a fɔ ani ɲina ani salon taw ye kelen parce que ɲina t'a la bon minɛnko togoyaw la minɛnw prix yɛlɛnnen don dɔɔni an bolo parce que salon an commerçant anw bɛ minɛnw ladon cogo min na nɔgɔya la mais ɲina an bɛ ka gɛlɛya caman sɔrɔ a koɲɛ la. Welekan min bɛ n bolo bi ka se population ma bon k'a faamu an commerçant yɛrɛ y'u balimaw dɔw de donc sanni feere ye fɛn dɔ ye an bɛɛ de b'a la dɔɔni dɔɔni ɲini kama commerçant bɛ taa fɔ yɔrɔ o yɔrɔ a ka minɛn na tiɲɛ yɛrɛ la ka jɛ client kɔ c'est que i bɛ taa sɔrɔ client yɛrɛ mun bɛ client bolo ka minɛn ɲini a t'a sɔrɔ de k'a faamu an bɛ situation mun na donc an k'a faamu ɲɔgɔn fɛ donc pour que an bɛɛ ka se ka nafa sɔrɔ baara in kɔni kɔnɔ. Wuri Mohamed Seng na Bamakɔ suguba la Monsieur Jara n'ale ye climatiseur feerela ye ale y'a yira k'a fɔ embargo ma kɛ baasi ye ale ma sabula ale y'a ka minɛnw sɔrɔ nɔgɔya la wa ko minɛnw sɔngɔ yɛlɛnni sababu ye Covid ko de. N ka minɛn don cogo kan seulement minɛnw nasira dɔrɔn de falen bɛ tɛ ka jouer a kan minɛnw nasira kɔni falen bɛ fɔlɔfɔlɔ minɛnw tun bɛ na Sénégal fɛ sisan a yɛlɛmana Mauritanie ani La Guinée n'o tɛ a tɛ ka foyi k'a la. Bon sɔngɔw kɔni o ma yɛlɛma kosɛbɛ depuis salon sɔngɔ yɛlɛmali min kɛra ɲina a ma yɛlɛma o ye corona ko de o tɛ embargo ko ye prix changelen de ye corona ko de embargo ko tɛ. Mɔgɔw ka sɔrɔ kɛcogoya a sɔrɔla o de fɛ k'a da fɔlɔfɔlɔ Covid ko daw tugura o b'a la mais k'a fɔ ko embargo ko de nana ka na mɔgɔ bali ka sanni kɛ o tɛ. Covid ko de b'a kun kɔ o yɛrɛ de y'a problème ye sinon embargo ko bon welekan min bɛ ne bolo ka se sannikɛlaw ma u ka na an bɛ yan olu de u ka na sanni kɛ ani welekan min bɛ n bolo ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma an k'an cɛsiri an ye baara mun daminɛ an ka ɲɛmɔgɔw kɔ walasa a ɲuman ka ban. Jean Touré ka fɔ la clients de sena ka suma dɔɔni ka da jamana cogo kan. Ça va un peu mais ce n'est pas. Faamuya la jamana cogo Covid ko ani minɛnw sɔngɔ yɛlɛnni o de bɛ ka clients sena suma an ma gɛlɛya sɔrɔ minɛnko la a tun bɛ don sira min fɛ o de falenna. Feerelikɛlaw k'u bɛ weleli bila sannikɛlaw ma u kana sanni kɛ minɛnw bɛ yen olu de kama wa ko gɛlɛya in tɛ olu yɛrɛ semako ye nka ko ni sannikɛlaw nana k'u b'a essayer ko k'a bɛn fɔ la sabula jamana yɛrɛ bɛ cogo min na gɛlɛya man di olu yɛrɛ ye. Sisan Mali kunnafoni ani diɲɛ tɔw kunnafoni a bɛn'o sɔrɔ teliyala Mamadu Bilali Kulibali fɛ. Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Goodluck Jonathan ye kabi février kalo tile 24 ale nana Mali la walasa ka na ɲini ka bɛnkan sɔrɔ Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ kalafili nataw don kan. O de hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'ale tagalen k'ale bɛ taga ka ɲininikɛlaw to yan minnu ni Mali ɲɛmɔgɔw bɛna lɛ ka bɛnkan sɔrɔ fɛn minnu kan ka kɛ u bɛ se ka kɛ wagati minnu na. Nka kunnafoni caman y'a yira k'a fɔ k'a tagali min kɛra k'o y'a sɔrɔ bɛnkan ma sɔrɔ Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ. Maliyɛn 18 minnu kun minɛnen don Bamaci wale tigilamɔgɔw fɛ olu labilala an ka finitigilakaw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O maa 18 na golomasiri tabaga maa 17 b'a la minnu dɔw kun minɛna kabi san 2019. Jumadon février kalo tile 25 u taara Kuluba walasa ka taa folikan lase golomasiri tabagaw ani maa fɛn fɛn ye dɛmɛ don walasa u ka se ka labila. Camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛ ka sigi sen kan walasa maa minnu minɛnen don Mali kɔnɔ olu bɛɛ ka labila. Niger jamana kɔnɔ jabaranisoba y'a yira sibiridon k'a fɔ ko Bamaci wale tigilamɔgɔ caman labilala jamanakuntigi Mohamed Bazoum fɛ minnu cɛla Boko Haram mɔgɔ dɔw b'a la. Nin bilali ninnu bi bila hukumu kɔnɔna na walasa ka bɛn sabati Bamaci wale tigilamɔgɔw ani Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Nin bɛ k'a siɲɛ fɔlɔ ye maaw ka labila tancogo la
kabini san 1995. Russie jamana dora kabe alamsa Ukraine dugu kɔnɔ. Ukraine mun bisigiyalen no k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka don OTAN na ka fara Ameriki ani jamana wɛrɛw kan. A yirala k'a fɔ ko maa 100 ni kɔ olu de fatura fɔlɔ kabi kɛlɛ in daminɛna. Kabin'a daminɛna fɛnɛ mugu bɛ ka ci duguw la minnu dɔ ye Kiev ye a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ Ukraine jamana kɔnɔ. Diɲɛ jamana caman y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna ɲagantiw ta ka Russie jamana sɛgɛrɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ maa si tɛna sɔn k'i sen don kɛlɛ in na sabu ka d'a kan Ukraine ma don OTAN na fɔlɔ. Fɛn min ye Chinois ka jamana ye, ale y'a ɲini fan fila fɛ k'u bɛɛ ka marifa bila. Hali n'a y'a sɔrɔ a ma sɔn k'a yira k'a fɔ ko Russie jo t'a la. A y'a yira k'a fɔ ko États-Unis k'olu de bɛ nin ko bɛɛ jukɔrɔ. Fɛn min ye Iran jamana ye, olu y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ Vladimir Poutine nɔfɛ nin ko in na. Ni de bɛ dan sigi aw ka nin dɔgɔkun kibaru la min labɛnna Actuel Media ɲɛmaaya so fɛ k'u lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.